Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ I ka message la ni e b'a dɔn o waleya in I m'a laɲini I kana I ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye
wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. A wele kun tɛ baasi ye. Baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye. Ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ngonga o y'a kɛ cogo ye. Dugutigi nin gɛlɛya waati in na o bɛ sɔrɔ. Dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa? O tɛ baasi ye. N'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila fila ye. Dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la. O la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. An cɛ. I musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. Bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. Dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci. Awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun. O min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. Ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. Dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. Nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. Nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. Ba Sunkalo e filila dɛ nka bɛ bila faso ka kɛsu de kɔnɔ. Ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa. A fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ. A b'an ni mun cɛ. Hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Ba Sunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛna nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la. an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma Keba ko balalen bɛ ko sudalen sa dɛ anw kan ka journal daminɛ min ye 9h ye ko wɛrɛ donna senkɔrɔ sabula ni waati na i b'a dɔn k'a fɔ minɛnw ti sɔn samiya n'ale kɔni san finna ka ban ordinateur ale b'a ɲɛ ngɔri bɔ dɔrɔn k'a datugu o y'a bannen f'i ka t'i fasa ja kaki nga bi yɛrɛ i jija o parce que i sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fala weleli ma sɔrɔ bita la Keba bi ye araba ye juin kalo tile 25 san 2025 an bɛ Bamako an bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ Carrefour an bɛ laseli kɛ k'an to yen Jani ale sumasoba kɔnɔna na sɔgɔma in na arafineri min ni o ko birikiden fɔlɔ dara Keba min ye lithium bɔyɔrɔ kura min bɛna sigi sen kan ale ni Mali sanu ka taa se jagokow ma Alisenu Sanu kunungo irisilakaw fɛ yen ale ni irisiw ka minisiri min bɛ yen u ka sɔrɔ Yakuba Ali ko kun kɔnɔna na o jabala la olu ye barosigi kɛ barosigi tɛmɛna mun ni mun bɔra a la an na tila k'an da don a la k'o ɲɛfɔ ayiwa bamananw ko ten dɛ Keba turatigiw de bɛ ɲɔgɔn fana nka min ye Asimi ni Putin ye olu ye bamuru de di ɲɔgɔn ma Bamuru Kwale Burudame Bamuru Asimi ale o di Putin ma olu fana ka bamuru dɔ bɛ yen n'o y'u ka muru kɛlɛkɛmuru ye kɛlɛkɛcɛw ka muru ye ale yɛrɛ fila de do walima de a ye fila di ani monturu dɔ monturu min bɛ bɛn guerre mondiale o se sɔrɔli irisilakaw bolo o monturu n'o ye guerre mondiale san 80 monturu ye k'a ɲɔgɔnna 80 fana de dilanna 34 na u y'o di Asimi ma kunungo Kremlin ale so kɔnɔna na u b'u ka fɛnkɔrɔw mara yɔrɔ min na Mali kɔnɔ premier ministre ale ni jagokɛlaw ye ɲɔgɔn ye UEMOA jagokɛlaw ka ɲɛma ale bɛ taamana an fɛ yan maliden minnu bɛ kɔ ka sa olu ka tɔnba n'o o ye Abibu Sila n'a ka maaw ye premier ministre olu fana bisimila kɔnɔbugukaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka Bamacɔrɛn ka wale kɛbaw olu ka bingali dɔ k'o bali kosɛbɛ G de l'AES hukumu kɔnɔna Keba kunun kun ye Niger ka don ye han taekwondo la Niger ye hors bɛɛ lajɛlen cɛ Keba ka Burkina dɔ ka Mali anw ye sabanan ye a ko la sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'u to Jani ale sanfɛ.
keba ko dugu blakaw salada wuli diɲɛ ko ko keba diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ a bɛ laban mun na o ye sigikafɔ ye aw fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo a bɛ ɲɔgɔn faamu don dɔ la ka se ka basigi ni lafiya k'o ɲini irankaw y'a yira kunungo ereterre maaw la ko bɛnkan min ni katarikaw sɔnna o ma k'o da yirara olu la ko olu jɛra ni o ye nka iran wasabulon maaw y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ye amerikɛnw do wo min ye israɛliyɛnw do wo k'o b'a to olu tɛ sɔnna ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ tuguni basigi ani kɔlɔsili an'u ka marafaw k'olu tɔsɔlen to u bolo k'olu bɛna o baaraw boloda wolomasiri tabaw ka generalba dɔ bɛ u fɛ n'o ye ibrahim jabari ye jabari ale ko sa ko amerikɛnw kɔni taara bin olu ka yɔrɔ min kan ko ko bɔm minnu tun bɛ amerikɛnw bolo keba ko bɔm ninnu kɔni k'u ma u se sɔrɔ han min ye olu ka maramafɛn min bɛ ni nucléaire ko kuma bɛ ka fɔ a la ko foyi ma tiɲɛ olu ka o la maa minnu bɛ yen n'olu minɛnen don bi israel ka minnu minɛnen don bi u caman nimisara sabula u y'a ye k'a fɔ kɛlɛban min kana sɔrɔ k'a sɔrɔ dama don olu ka kuma na olu dun caman minɛnen don irankaw fɛ yen bi u ka segiliko kuma ko yalama o bɛna se ka kɛ cogo di limara n'ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ko min ye bingali min taara kɛ kunungo yanni bɛnkan ka sɔrɔ iran fɛ ko a ye olu sɛgɛn kosɛbɛ iran y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka iranium ko a n'a ka maramafɛn dilan ko nin tɛna foyi b'o la kunungo sa ɛri 4 bɛnkan in sɔrɔlen keba a yira k'a fɔ sa yɔrɔ caman bɛ yen wulikajɔ kɔni kun bolodalen don olu la iran arajo so mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamanciwale min ye misiliw ye olu caman b'a k'olu kɔni kun na taa tiɲɛni kɛ besarakaw fɛ yen besaradakaw fɛ yen wa min ye marafaci jɔli min sɔrɔlen filɛ nin ye ko min ye israelikaw ye olu ko a kɛra waati min na dɔrɔn ko y'a sɔrɔ ko min ye iran ye a ye tiɲɛni kɛ olu fɛ sɔgɔmada sa joona fɛ maa 11 o fara maa 8 olu sɛbɛkɔrɔ joginna min ye kɛlɛ kɔni ye sa u y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ minnu binna n'o ye bereseda ye a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ minɛnw jukɔrɔ ye han so binnenw jugumana na ko maa caman nɔrɔ dulonnen don olu ma se ka bɔ min ye israelikaw ka minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kunnafonidi ko kunna a ko k'olu jɛra ni marafaci jɔli ye sisan min ye irankaw fana ye u ka wolomasiri u ka minisiri m'u ka jamana wɛrɛ cɛ sira yɔrɔ bɔ ko kunna o y'a yira sa k'a fɔ ko ni olu kɔni sɔnna marafa dali ma n'olu sɔnna muguci jɔli ma n'u ka misiriw tɛ taa tuguni k'a ka ɲini israel fana fɛ a ka taa o sira fɛ dɛ k'o de ka fisa nka ɛri 1 waleya in kɔfɛ a kun yirala sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ ko israel tun y'a yira sa k'a yɛrɛ bɛ wuli ka taa tasara kɛ nka min ye télévision irankaw ye u y'a yira k'a fɔ ko maa si mana ka na tasara kɛ olu fɛ yen iran ni israel ka kɛlɛ kɔnɔna na Vladimir Putin keba a ko ale bɛ nisɔndiya ni marafa cili jɔli ye ko nka ko a ka kɛ fɛn ye fɛn min kuntala bɛ janya k'o de ka fisa bɛɛ lajɛlen ma iran ko ale kɔni labɛnnen don kuma bɛɛ ko sabula maa t'a dɔn min ye israɛliyɛnw ye u bɛ kɔtɔrɔmabɔ kɛ cogo min na israel yɛrɛ kɔnɔna na bi u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kimɛli kɛ k'a lajɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu dulonnen don maa minnu balannen don yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa ma se ka don yen yɔrɔ minnu tiɲɛnen don k'olu larawulili baaraw kɛ nin waati in na min alerte mankan min tun bɛ bɔ kuma bɛɛ n'o ye sirɛni ye o jɔlen don kosɛbɛ tel aviv kɔnɔna na n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni k'u kun bɔ kɛnɛma ka se ka baara kɛ o waati kelen na min ye terankaw fɛ yen n'o ye iran faaba ye a yira k'a fɔ maaw kɔni ma baara ma jɔ wulikajɔ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tora sen na amerikɛnw ka kunnafonidi so min bɛ yen n'o ye cnn ye keba a ko u ye kimɛli ni sɛgɛsɛgɛli min kɛ ko b'a yira sa k'a fɔ ko lamɛrikɛnw ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin israel iran ka nucléaire so ma ko k'a ko kɛra sababa ye wa k'olu ye jateminɛ min kɛ n'o ye cnn maaw ye ko waleya min ko ni dunu ni bala tara k'a majamu kosɛbɛ ko a ko ye ɲɛ sɔrɔ wa ko jateminɛ minnu kɛra ani jateminɛ minnu fɛn minnu fɔra donald trump fɛ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ a la kosɛbɛ sabula min ye k'a yira k'a fɔ ko iran kɔni ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna wa a ka nucléaire minɛnw ko olu ma da o la secrétaire à la défense n'o bɛ États-Unis kaw fɛ yen n'o ye Pete Hegseth ye ale y'a yira dimanche tɛmɛnen k'u ye wulikajɔ min kɛ ko a ye iran kɔni ka mugujugu dilanyɔrɔ n'a ka misiri dilanyɔrɔ n'a ka nucléaire dilanyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na maa 2 bɛ yen minnu ye sɛgɛsɛgɛli ninnu na kɔlɔsi ni cnn ale ni olu kumana olu ko k'olu ma da o la
min ye ɲiningaliw kɔni caaman kɛra CNN maaw fɛ fo ka taa se maaw ma maa minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko ani tiɲɛ ka jan kosɛbɛ. Maison Blanche ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min filɛ nin n'o kunnafoni bɛ ka di CNN fɛ ko sɛgɛsɛgɛli tɛ tiɲɛ ye. Maison Blanche yɛrɛ kumalasela n'o ye Caroline Levitt ye ale y'a yira sa k'a fɔ CNN maaw la ko min ye baara min kunfɔlɔ min filɛ nin n'o jaabi bɛ ka bɔ bi k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra ko o ye gundolako ye gundolako min bɛɛ lajɛlen bolo man ka da o kan ko min y'a fɔ CNN maaw ye k'o ye maa ye maa min ma se k'i yɛrɛ bugunatigɛ yira ko wa fana ko maa min don k'a tɛ kibaruyaw caman kalama min ye Caroline ye a ko maa min don fana k'a maa yɛrɛ ko kisɛ bɛ se ka don a ka kuma na wa k'a bɛ fɛ ka Trump de tɔgɔ tiɲɛ ka Trump ka kuma k'olu langolonya ko k'a sɔrɔ olu ka an'u ka pilote k'olu fana mangoya ko nɔn tɛ k'olu ye wulikajɔ min kɛ k'a wulikajɔ ko bɔmu 30,000 olu y'o de fili koyi ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu n'u kun laɲininen don Iran yɛrɛ ka fɛn bilalen don yɔrɔ min ko Trump ye min fɔ k'o de ye tiɲɛ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Trump yɛrɛ bɛ ka nin kuma bɛɛ fɔ nin waati in na min ye Pays-Bas fɛ yen o t'an ka lajɛ min bɛ yen ko a kun kan ka to kɛnɛ kan ko nka ko min ye jaabi min bɛ yen n'o kan ka bɔ ka kɛ ni waleya mun kɛra Irankaw fɛ yen a kɛlɛ jaabi kɛra mun ye k'u y'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabula Trump kan ka taa Pays-Bas fɛ yen min ye u ka wulikajɔ mun kɛra n'o o ye tali kɛ sa u yɛrɛ kɔni ko k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ Trump yɛrɛ ka fɔ la ko u ye laɲini minnu kɛ ko a y'o sɔrɔ a ka compte Twitter kan a ye nin kuma in fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko site nucléaire fɛn fɛn bɛ yen n'o o bɛɛ lajɛlen bɛ Iran bolo k'u y'olu bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o dakolonci Américains u ka kunnafonidilaw an'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu caman y'a yira k'a fɔ ko Trump ka ko in ko bolo tɛ se ka d'a kisɛ ka ko ye ko sabula ko n'i ye jateminɛ kɛ maa ma falen minnu bɛ yen ja minnu bɛ yen n'olu bɛ ka yira bi waleya min bɛ ka yira n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye yɔrɔ minnu fɔra u sanfɛla kɔni tiɲɛnen don ko nka ko dugumana ko o tɛ a la États-Unis kaw k'u bɛ ka halisa ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ka kɛ ni waleya in a ye yɔrɔ minnu tiɲɛ min ye Israël kaw ye olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye bɔmu camanba ci yɔrɔ in na koyi olu y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ nka olu ye min ɲini Américains fɛ o ye anti-bunker 30,000 o bɛ se ka d'u ma cogo min ya États-Unis fɛ baara tɔ bɛ se k'a laban cogo min sabula dugujukɔrɔ yɔrɔ olu b'a la u sɛbɛkɔrɔ dilannen don Irankaw fɛ min ye bombardiers ye n'o ye Américains ka mugujugu kerunaw ye olu 12 o de wulila ka bɔmu kɔni camanba fili ninnu ka nucléaire usine na ani u ka uranium yɛrɛ bɛ kɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Fordow ye u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni a larawuli ka bon kosɛbɛ keba min ye maa caman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ ka nin kuma ninnu fɔ ko n'u bɛ kɛnɛ kan k'u kan k'a dɔn k'a fɔ ko in k'a kɔlɔlɔ man bonya koyi ko sabula ninnu ka uranium minɛnw u ka fɛn minnu tun bɛ yen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min b'u bolo ni bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw gosi Israël ye mugu ci a la fo ka dɛsɛ min ye États-Unis ale fana ye mugu kan k'a la ka dɛsɛ k'o ye Fordow ye ale ni Natanz ka taa se Isfahan ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye bi dugujukɔrɔ mugu ale kɔni de kan ka ɲini n'o ye mugu ye mugu min bɛ se ka yɔrɔ in tiɲɛ fo k'a kari k'a da walo ko nka ko min ye ka taa kɛrɛfɛlaninw gosi soni minnu jɔlen don kɛnɛma k'olu gosi walima u ka uranium bayɛlɛma yɔrɔ min bɛ yen k'olu gosi k'o si tɛ a ɲɛ ye ko yɔrɔ min yɛrɛ bɛ yen n'u ye dangari o la kosɛbɛ k'o ye Fordow ye Fordow yɛrɛ siran sa ko n'i ye o lajɛ ko min ye minɛn minnu tun b'o kɔnɔ k'e ko ninnu m'o bɛɛ cɛ ka taa wa Israël ka ɲɛmaaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko Américains ye wulikajɔ min kɛ ka fara olu ta kan ko a tɛ se ka tɛmɛ nin kan koyi ko min ye Iran ye ko hali n'o y'a sɔrɔ a kan ka nucléaire baara kɛ keba ko a na san 2 kɔnɔ ko sabula ko olu tun ye wulikajɔ Iran tun ye wulikajɔ min bila sen kan yaasa ka se ka baara in kɛ ko san 2 ko a na bila retard la ni o ye min ye sɔrɔdasi minnu yɛrɛ bɛ Américains tɔgɔ la olu ko Iran yɛrɛ ka programme kɔni tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ tuguni ko fo san 2 kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw y'a yira CNN maaw la keba k'u bɛ ka kibaruya minnu di ko olu ɲɛ ye min ye olu ye bombardement min ye k'o tɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ Iran ka nucléaire mɔgɔw ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fɛɛrɛ minnu sigir'u fɛ sa k'a fɔ ko u ye yɔrɔ minnu sɛgɛsɛgɛ ka taa ye ko n'i y'a ye a ye nɔ min bila yɔrɔ la k'o tɛ koba ye Donald Trump ko ale bɛ segin a kan a bɛ danganiya kan k'a yira k'a fɔ olu ka wulikajɔ a ye Iran ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bi a y'a tiɲɛ sini pilote k'u ye wulikajɔ min kɛ k'a ye se sɔrɔ min ye Iran ye ko a mago sɛbɛkɔrɔ sara wa min ye Iran jamana ye ko a ka fɛɛrɛ mun sigilen sen kan nucléaire ko la k'o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ tuguni ko sabula olu y'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kari
Donald Trump y'a yira fana k'a fɔ ko ale kɔni hakili sigilen don ko sabula wulikajɔ ni fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sa ko olu kɔni ye se sɔrɔ ko wa ko min ye Iran ye k'an k'an kɔlɔsi dɛ kibaruya dila wɛrɛw olu ko Iran ka minɛn minnu b'a bolo k'a bɛɛ lajɛlen nucléaire ko foyi m'a sɔrɔ républicain ka maa min bɛ yen n'o ye Michael McCaul ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baarakɛla ye chambre des représentants a b'o kɔnɔna na a ko Donald Trump ye kuma min fɔ ko hali n'ale to nkalontigiya k'a bɛ se ka min kɔni fɔ k'olu kun kan ka ɲɔgɔn ye kɛ min ye chambre des représentants maaw ye k'o bɔra dɔgɔkɔrɔ kun jumɛn na k'o dun kun kuma kan ka sigi mun kan o ye ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ baara mun kɛra Irankaw fɛ yen a ye jaabi jumɛn di u ma u ye wasa sɔrɔ wa u ma wasa sɔrɔ wa nucléaire yɔrɔ minnu bɛ Iran ko yɛlɛma ko olu sera ka sɔrɔ wa min ye McCaul ye a ko sa ko n'i ye sɔrɔdasiw Américain sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka gosili jateminɛ ko maa bɛ se ka min fɔ ko halisa ko min ye Iran ko in ye k'a ma sigi sen kelen kan Jeffrey Lewis ale ye kalanfa ye kalanfa min ni o bɛ kalan kɛ Middlebury kɔnɔna na ale fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ye ja mun ye ja minnu sɔrɔla ka kɛ ni gosili ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin Iran ma bi ko maa bɛ se k'a fɔ keba ko a tɛ foyi bɔ Iran ka nucléaire baara la dɛ ko wa ko bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ye ni Israel ni États-Unis bɛ k'o majamu bi k'o yɛrɛ y'o sira surun ye koyi ko wa ko min ye ninnu ka nucléaire yɔrɔba belebelebaw ye min bɛ yen n'o o yɛrɛ kɔni ye Natanz ye ale ni Isfahan ka taa se Pashiran ma ko olu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye bi yɔrɔ minnu bi ni bɛnkan in bɛna to u bɛna minɛnw cɛ koyi wa min ye Irankaw ka maaw ye fana ko waati min na ko Américains ye nin wulikajɔ ni nin ko bɛɛ lajɛlen boloda k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ sigi k'u y'u ka uranium ta ko ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ wa u ka dugu jukɔrɔso min bɛ yen ni baara yɛrɛ bɛ ka kɛ o la se ma kɛ o ma fiyewu k'o ye sanfɛla ye CNN ko sa ko ale ye kuma di Parsien ma ale fana ye nucléaire dɔnbaaba ye wa a ye baara kɛ Iran kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye ko jateminɛ a ko ko ale ye ja min ye ko maa tɛ se ka sigi a kan k'a fɔ ko fiyewu ko min ye Iran ka nucléaire ko ye ko a banna ko nka ko min ye chambre de Sénat ye ale ni chambre de représentants k'olu fila bɛɛ lajɛlen kun kan ka kunnafoni di baro sigi kɛ bi alamisa la tɛmɛnen ko ka ɲɛfɔli kɛ sa k'a lajɛ waleya in bɛ cogo min na ko ka se k'o sigi sen kan o kun kan ka kɛ alamisa n'o ye sini alamisa ye k'o bɔra a ma u y'a yira sa k'a fɔ ko kunnafonidila fila ma falenba fila olu minnu ka surun ko in na kosɛbɛ olu fana y'a fɔ CNN maaw ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko min ye chambre fana ye n'o ye législateur ye c'est à dire maa minnu bɛ yen n'olu ka baara yɛrɛ bɛnnen don kosɛbɛ sariyaw tali ma États-Unis kaw fɛ yen keba k'olu kun kan ka lajɛ fana kun kan ka kɛ k'o fana bɔra dɔgɔkɔrɔ wa don ma fɔ a la a bɛ kɛ don min wa bɛɛ lajɛlen sigilen don min ye démocratiw ka partenariat nin ye n'ale bɛ New York ale fana y'a bila a ka compte Twitter kan ko min ye Donald Trump bɔra sisan k'a ka dugutaga ka min ye chambre des représentants ka lajɛ o min kun kan ka sigi u ye gosili minnu kɛ Irankaw fɛ yen ko ka ɲɛfɔli k'o la ko o bɔra a ma koyi ko kun ni juma fɔ u ye ko wa k'a kan ka kɛ don min na k'o fana ma fɔ u ye ko wa ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko ninnu si tɛ kɛ kun gansan na ten CNN ko n'i ye nin ko bɛɛ jateminɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko min ye États-Unis k'o ka bɔn minnu bɛ yen n'o ye anti-bunkɛriw ye ka fara min ye ninnu ka wulikajɔ kan k'a bɛ n'a fɔ a ma dankari kɛ ninnu ka minɛnw na han Iran ka minɛnw k'a ma dankari k'u la bi a ma dankari k'u la sini ko wa ko min ye Iran ye a yɛrɛ kɔni sɔnna kɛlɛba in ma ka sababuya kɛ kun caman ye jamana caman ye da don a la kuma tɛ taji o gɛlɛyali ko baara min na kɛ diɲɛ kɔnɔ u siranna o la min ye Irankaw ye sɔrɔ ko fana ta na sira fɛ ani jamana minnu bɛ yen ni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u y'olu caman fana lamɛn yaasa baara min bɛ yen bi a baara ka se ka sigi sen kelen kan min ye Irankaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka kɛlɛ a tɛ ban min ye jamana o jamana ye n'i ye nin kɛlɛ sugu ta ka ɲɛsin olu ma n'i ye min kɛ u la olu b'a ɲɔgɔnna k'i la wa u ka jamanadenw fana caman de bɔra sa k'a yira sa k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye Iran jamana ye a ka dɛmɛ u ka dɛmɛ bɛ a ye u ka dɛmɛ bɛ ɲɛmaaw ye jamana minnu fana bɛ yen n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu fana caman ka laseliw kɛra o hukumu kɔnɔna na Américains olu y'a yira sa k'a fɔ bi sɔgɔmada in na ko min ye nin wulikajɔ minnu filɛ nin ye n'o ye ka bɛn sɔrɔ marifa ka se ka bila k'olu bɛ tare fo ko la min ye OTAN jamanaw ye Faransi Allemagne ale ni fɛn olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko marifa jigili k'o ka ɲi min ye Rusilakaw ye olu ko waleya ɲuman don ko nka ko k'u jija a ka kɛ ko kuntalajan ye ko min b'a to basigi ni lafiya o bɛ se ka don diɲɛ kɔnɔ cogo min na min ye lamɛrikɛnw ye olu yɛrɛ ka kibaruya dilaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ
ko bɛn ko ani marifaci jɔ in ko a nana na waati la sabula waati min na a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan nin ye ko bɛna na fisaya kosɛbɛ min ye kɛlɛ in ye k'a fɔ ko ka Iran lajɛ ten ko ka taa kɛlɛ k'a kɔnɔna na k'a ma nɔgɔn wa min ye Irankaw ye k'u labɛnnen don ko la ko min tɛ nin si ye sabula dɛmɛbagaw b'u la bi dɛmɛbagaw b'u la sini u ni jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu fana ka ca fɛɛrɛ ni dabaliw fana kun sigilen don sen kan yaasa ka se ka Iran ale ka kow kɛ ko wa ko Iran ye fɛɛrɛ fana saman sɔrɔ ko in senfɛ minɛn minnu bɛ u bolo k'olu lajɛ jamana wɛrɛ maa minnu nana bi u ka sa olu fana minɛn minnu kun b'olu bolo k'olu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan jamanaw la k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ ani fana ka u yɛrɛ kundama dɔn ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye bi keba ko min ye marifa ci jɔli in ye k'a ka walo fɛn na fɛn min na nafa di bɛɛ lajɛlen ma o ye Irankaw olu ka kuma ye nin ko in na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni ale kɔnɔna na. An ka jamana ɲɛmaaw bɛ taamana nin waati na Irisilakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Irisi jamana kɔni kabini kari tɛmɛnen président n'o ye Asimi ye ale kɔni ye baaraw daminɛ yen baara minnu senfɛ sa a yirala k'a fɔ ko min ye sɔrɔko ta nasira fɛ kununko Mali ni Irisi y'u bolonɔ bila sɛbɛn caman na sɛbɛn minnu sa n'olu baaraw kɛra Aluseni Sanu ale min y'an ka sɔrɔ minisiri ye Irisikaw ka minisiri min ɲɛsinnen don u ka kuranko ale ni sɔrɔ Yakuba Aluma u fɛ yen o kɛra o ka baarakɛyɔrɔ la. Baara in senfɛ sa bɛnkan kɛra sa ka kɛ ni jamanakuntigi filaw ye laɲini minnu fɔ k'olu sigi sen kan u y'a yira sa k'u bɛna jɛkulu sigi sen kan gouvernement fila ni ɲɔgɔn cɛ a n'a bolofaraw wa Mali fana kelen tɛna se ka baara in kɛ sabula min ye AES ye o jɔyɔrɔ kan ka ye a la Irisiw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko sa ko ka bɛnkan sɔrɔ baara kan ka kɛ cogo min na yaasa teliya la jamana ɲɛmaaw ye min fɔ o jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o de la u bɛnna baara boloda cogo la sa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kalo 6 nata in na Irisilakaw yɛrɛ kan ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan Aluseni Sanu ka fɔ la an bɛ se ka baara kɛ yan cogo min na nka yan'o cɛ sa kununko ɲɔgɔn ye senfɛ u y'a yira sa ko juillet kalo tile 6 baaraw bɛna daminɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Aluseni Sanu ka kuma na Irisilakaw olu bɛna na an fɛ yan n'u nana u bɛna yira sa k'a fɔ baara bɛna kɛ cogo min nka yan'o cɛ fana olu bɛna video conférence fana kɛ calendrier min bɛ yen n'o bɛna kɛ ka baaraw sigi sen kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen k'olu sigi sen kan commission Aluseni Sanu y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye jɛkulu min ɲɛmaaya ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ tali kɛ sɔrɔko ta nasira la k'o ye baara kɛ ko ka tila ka nɔ bɔ tuguni o la sa ko min ye AES jamanaw ye ko in tɛ se ka taa olu fana kɔ Mali Burkina Niger olu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ ye jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gouvernement filaw cɛ sa jɛkulu minnu sigira sa sɔrɔko ta nasira kan ani jagoko ta nasira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya seko ni dɔnko ta nasira fana fɛ ko o min ɲɛmaaya bɛ ale bolo Irisikaw olu ka minisiri b'u ka sɔrɔ yiriwali kunna o fana ye olu ta ɲɛmaa ye njɛrɛ in kɛnɛ ka sa kunu baara minnu sera ka kɛ ani ko minnu sera ka sigi sen kan ni jaabi minnu sɔrɔla Aluseni Sanu y'i da don la min ye alikama o feereli ye Irisilakaw fɛ anw ma fo ka taa se min ye angɛrɛ feereli ye u y'a yira sa ko alikama kɔni k'o tɛna dan o dɔrɔn ma angɛrɛ ko bɛna don a la ale ni tajiko a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dugujukɔrɔ nafakow ye Irisiw bilama ko sanuko ko o kɔni u bɛna kumaw la ale ni fɛn minnu bɛ n'olu tɔ bɛ dugukolo jukɔrɔla la o la sa Asimi ko min o y'a yir'u k'a fɔ ko baara minnu kan ka kɛ sa ko kan ka teliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye rafineri min sigira ni Asimi y'o birikiden fɔlɔ da ko baara kan ka teliya kalo 10 baara bɛɛ lajɛlen kan ka kuncɛ ka ban pewu min ye minɛnw lajɛli ye sa o bɛna kɛ kalo 2 kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma décembre kalo san 2026 min ye rafineri ye ale kan ka ban ka baaraw daminɛ pola min bɛ n'o ye lithium bɔyɔrɔ ye sa Rosatom ko ale ye o fana permis sɔrɔ n'o ye Irisiw ka sanu baarakɛla ye k'u kɔni bɛ ka yɔrɔ lajɛ bi yaasa k'a lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ sanji bɛ ka nalen Aluseni Sanu ka kuma na k'u bɛ ka taa yɔrɔ lajɛ n'o y'a sɔrɔ dugukolo nafa b'a kɔrɔ ni dugukolo nafa t'a kɔrɔ nka san 2026 kɔni baara kan ka daminɛ a la n'o ye so jɔli ye ka se ka baara daminɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko lithium ka bɔ a yɔrɔ in na yen kosɛbɛ ko ye san 2027 ye min ye nin lithium bɔyɔrɔ filanan min kan ka kɛ polakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mali ale kɔnɔna na a y'a yira fana a ka kuma na n'o ye Aluseni Sanu ye k'u da donna min ye énergie solaire ko kuma na n'o ye panneau solaire ye u y'a yira sa k'a fɔ ko panneau solaire baara min kun daminɛna
ko gɛlɛya kun yera sɛbɛnko la k'u y'o sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko don nataw la sa min ye sariya kisɛ minnu kan ka sigi a ko sen ka sariya ko ta nasira fɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ yaasa baaraw ka se ka daminɛ teliya la ko wa ko bɛna to fana min ye irisilakaw ye olu ka se ka na an fɛ yan a ko sa ko min ye sanubɔyɔrɔ dɔ fana bɛ yen o permis kɔni o jara irisilakaw ka baarakɛla dɔw ye nka o ta sɛbɛnko ta DNGM n'u sigira ka na u bɛna o lajɛ yaasa o sanubɔyɔrɔ baara u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Aluseni Sanu ale ye kuma minnu fɔ kununko u ni irisiw ka lajɛ la lajɛ min senfɛ fana ni minisiriw dɔwɛrɛw fana tun b'a kɛnɛ kan o la kuma la belebelebaw o de ye nin ye keba n'an bɔra yen an bɛ taa jamanakuntigi Asimi fɛnkɔrɔ marayɔrɔ min bɛ Kremlin kɔnɔna na ale ni Vladimir Putin u donn'o kɔnɔna na kununko min ye irisi faama sigiyɔrɔ ye sa ale kɛlen don ka so dɔ dilan min ye ko fɛnkɔrɔ minnu bɛ yen maa bɛ se k'i ɲɛda olu kan cogo min na k'a kɛ ɲɛdamu yɔrɔ ye adamadenya taabolo maanifinya tɔbɔtɔcogo irisilakaw fɛ k'a daminɛ kabini u ka masakɛw tile la fo kana se fɛnw ma o bɛɛ lajɛlen yira la Vladimir Putin la Asimi la soba in kɔnɔna na sa n'o yɛrɛ bɛ Kremlin na kumaw kɔni min ye Putin ye ale yɛrɛ tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Asimi ye maaw bɛ k'a dantigɛ a ye kɛnɛ ka sa ale kɔni n'o ye Putin ye sa ale ye bonya belebeleba 4 n'o ye donbolo 4 ye a y'o kɛ Asimi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔlɔ o ye mun ye u b'a fɔ masa ko bamuru n'o ye saburu impérial ye u ka Zlatov ale de kɔni tun b'o bamuru in o tun b'ale de bolo min ye irisilakaw ye k'u ye bamuru in kɔni u y'a dilan u bolo yɛrɛ de la koyi u ka laada n'u ka tariku olu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ a la ka kɛ ni irisi yɛrɛ ka kow bɛɛ lajɛlen kɛcogo ye filanan sa o bɛ yen o fana ye bamuru dɔ ye tuguni o dilannen don sa zira ni sanu ani minɛn caman fana na ka tila ka olu ta k'o di Asimi ma o kɛra bonya filanan ye bonya sabanan ye min ye sa o ye monturu ye u b'a fɔ masa ko monturu Victoire 80 Victoire 80 in ale ye monturu ye monturu min dilanna a ɲɔgɔnna 80 u y'o de dilan ka kɛ ni irisiw ka se sɔrɔli ye guerre mondiale ale ko hukumu kɔnɔna na n'o san 80 ɲɛnamayara monturu in kɛba a dilanna bolo la maa fɛ sa maa min bɛ Saint Petersburg a kɔni 80 de dilanna u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni tun bɛ yen n'olu tun b'u ka ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan sa n'o o ye san 80 guerre mondiale ye monturu in 80 min dilanna dɔ dira olu ma o la min ye 34 na u y'o de ta k'o di Asimi ma ko Asimi ko k'a ka cadeau ye monturu in yɛrɛ kɔnɔna kɛba fɛn minnu b'a kɔnɔ sa u bɛ tali kɛ min ye san 1941 ka na se san 1945 ale ma o de bɛ a kɔnɔna minɛn laban sa o ye lycée de bureau de Moscou ye ale fana ye fɛn kɛrɛnkɛrɛn murulama don nka min ye kɛlɛkɛlabaw ka muru don o kɛnɛ ka sa min ye Asimi ye ale fana ye bamuru n'o ye burudamaw ka bamuru ye ale y'o ta sa k'o kɛ cadeau ye k'o di Vladimir Putin ma keba ko muru tɛ di tɛ irisi la dɛ n'i ye muru di maa ma a tigi bɛ joli sɔngɔ de sara i ye Vladimir Putin Asimi ale kɔni ye wari dɔ ta ka da a ma k'o ye a ka bamuru diri joli sara ye Asimi fana kɛlen ka burudame muru ta ka di Putin ma Putin fana ye o wari di Asimi ma k'o fana y'a ka joli sara ye min ye jamana filaw ye sa ko nin ko in kɔni kɛra koba ye kunu irisilakaw fɛ yen ka kɛ ni u ka baara ye nin ye burudamew ka bamuru de ye min ni Asimi ye o ta k'o di a kɔni Asimi ko yɛrɛma hɔrɔnya o ɲinina ɲuman don jugu kɛlɛla ɲuman fana don min ye bamanciwale ni bamanciwale kɛbaw ko olu kɔni k'olu kɛlɛla ɲuman fana don kɛba halisa an bɛ to irisilakaw fɛ yen min ye an ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale Moscoukaw fɛ yen kununko ka kɛ ni laɲini minnu sigira sen kan sa ale ni Ismaël Wage n'o bɛ bɛn ni kelenya kunna sa olu ni irisilakaw ye lajɛ kɛ lajɛ in kɛra min ye Mikhail Bogadov n'o ye irisilakaw ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen min sugantilen don u tɔgɔ la ka kɛ n'o ye président Putin ale ka conseil spécial ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Moyen-Orient ma ale tun b'a kɛnɛ kan ani farafinna min ye u ka vice ministre des affaires étrangères o fana tun b'a kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ lajɛ in senfɛ jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn fo kosɛbɛ baaraw ye tali kɛ mun na sa Mali ni irisi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ISC ani irisi cɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o kuma minnu bɛ se ka sigi sen kan sariya sira fɛ sa baara minnu bɛ se ka kɛ ani bolo di ɲɔgɔn ma ka taa politiki ko siraw fɛ u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na irisilakaw kan ka boloma yɛlɛma min kɛ ka fɛn caman baara kɛ an fɛ yan bɛnkanw olu sɔrɔla o fana kan kuma senfɛ sa min ye lakanako ye Mali kɔnɔna na ni ISC jamanaw la u y'u da don o kuma na k'o fɔ ni juguya wale ni bamanciya wale kɛlɛli u y'o fɔ
Mali ale jamana basigili n'o ye kɔrɔnfɛya jamana basigili ye u y'o kuma fana fɔ fɛɛrɛ min sigilen no sen ka sa bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna ka malidenw fɔ k'u bɛn o kuma fana fɔra n'o o ye charte nationale ye min ye bolodi ɲɔgɔnma ye sa Mali ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ale Mali ni AES ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ kuma taara ni bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛsin Mali fana ni a sigiɲɔgɔn jamanaw ma kuma kuncɛ la sa ko min ye fan fila bɛɛ lajɛlen ye u y'u ka danaya kura ɲɔgɔn kan yaasa min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka dafa cogo min na sa k'a ka kɛlɛ kɛ ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a ka dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na o baara bɛ se ka sinsin cogo min u kumana o fana kan u y'a yira sa ko bɛnkan fana sɔrɔla siɲɛ wɛrɛ u ka lajɛ ale bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna yan yaasa hali bi Mali ni Irisi min ye bolodi ɲɔgɔnma bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ se ka sinsin cogo min na n'an seginna ka na Bamakɔ an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kununko min ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye maa bisimila maa min bɛ yen n'o ye chambre consulaire min bɛ UEMOA tɔgɔ la ale nana yan sa n'o ye muso ye Elena Nosoloni Ambalo ale yɛrɛ tun bɛ yan ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa n'o bilara ɲɛ ka taa premier ministre fɛ yen o y'an ka seko ni dɔnko ministre ye Mamu Dafe ka taa fara chambre de commerce ale ɲɛmaaba kan n'o ye Maju Sɛnpara ye muso in a yirala sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ taama la an fɛ yan taama min bɛ tali kɛ a ka baara kɛcogo ka se ka olu ɲɛfɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko a nakunba ye min ye olu bɛ baara minnu kɛ san 2024 ka taa se san 2027 ma o baara bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni kelenya kɔnɔna na ale ni Mali fana ka se ka an sen don ko la ko min b'a to jago bɛ yiriwa an lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen na a ko a nana sa ka na min ye Mali a ka bilasirali n'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛn yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min na min ye sɔrɔ kɛbaaw ye suguw ye ale ni sugu feerelikɛlaw n'o ye baɲuman an ka senkolabaw ye sa olu bɛ se cogo min na ka feere ni sanni feere kɛ an lamini jamanaw la basigi ni lafiya kɔnɔna na premier ministre ye a fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la ani ka na Mali kɔnɔna nin waati in na a ko nka k'olu tɛ ɲinɛ min kɔ ko min ye embargo kɔni taara ka da Mali kan ko Mali jagokɛlaw de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'o la k'a b'u fo min ye muso in ye fana n'o nalen no nin ko in kɔnɔna na n'o ye UEMOA ye k'a b'a fɔ a ɲɛna sa Mali jamana kɔni sɔnnen no bi k'i bolo di bɛɛ ma wa nin waati na fana ale yɛrɛ ni jagokɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye kalo kɔnɔ siɲɛ kelen yaasa bɛn ni basigi ni kelenya bɛ se ka don cogo min na Mali yɛrɛ bɛ se k'i jɔ yɔrɔ min na a jɔyɔrɔ la cogo min na ko bi ko min ye Mali ka kuntilenna ye o bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya la k'a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dafa a n'a bolodi ɲɔgɔnma jɛkulu k'olu bɛɛ lajɛlen fana tɔpɔtɔlen to ko wa ko min ye nin ko in ye a kɛ kun ye Mali dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na sa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na an ka jamanaw kɔnɔna na jagokɛlaw fana olu fana ka se k'u bolo munumunu ka se ka baara kɛ baabu kun cɛra ni o kumaw ye halisa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la Keba kununko i ka maaw tun bɛ yen han u taara k'e to a o tuma Kulubali m'e wele kunu wa a m'e wele ayiwa an bɛna fɔ a ɲɛna n ko n k'a ka hakili to i la han Keba kunu min ye Abibu Sila ye ale min ye au conseil des Maliens de l'extérieur ɲɛmaaba ye ale nana sa ka na premier ministre fɛ yen ko sabula min ye forum des investisseurs ye o kan ka sigi Mali kɔnɔna na juillet kalo tile 17 Bamako Abibu Sila a nana ka na premier ministre fo u n'a ka bolodi ɲɔgɔnma na ani maliyɛnw minnu sigilen don kɔ kan olu ka ministre n'o ye Musa Aga Tayɛri ye o fana kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi bi sa ka se ka baaraw kɛ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa maaw bɛ se k'u tɔgɔla sɛbɛnw sɔrɔ cogo min na ani maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka na baara kɛ a cogo min na ani degun min bɛ mɔgɔw ka sɛbɛnko la a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ premier ministre ɲɛna u k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na kuma tɛ papier ko ta nasira fɛ k'a gɛlɛya kɔni bɛ maliyɛn caman ka bi kɔ kan premier ministre a ka jaabi la a ko ko min ye Mali tɔgɔla sɛbɛnw sɔrɔli ye k'o y'ale yɛrɛ nin kan ko ye wa o ye gouvernement nin kan ko ye ko wa fana k'a b'a yir'u k'a fɔ ko u bɛ ka baara kɛ yaasa maliden fɛn fɛn bɛ kɔ kan maa kana bɔ maa la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka papier ninnu sɔrɔ lafiya ni basigi kɔnɔna na cogo min na premier ministre y'a yir'u fana k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛna n'o sigi sen kan yaasa sa ka se ka baara kɛ wa a y'a ɲini fana min ye au conseil des Maliens fɛ a bɛ n'a ka maaw u k'u jija sa u ka ninkura fiyɛ tɔn na yaasa a bɛ se cogo min na maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu ka ko bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a bɛ se ka don minɛn kelen kɔnɔ cogo min na ka se ka baara kɛ ni a ye kumaw kɔni ye tali kɛ min na premier ministre ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ka fɔla Keba o de ye nin ye n'o o y'u ka page Facebook ye ONG minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan kununko olu tun bɛ lajɛ la lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa u ni kunnafonidilaw de ye kununko daraka dun baara sigi kɛnɛ kan an ka dunanjigi sɔrɔ kɔnɔna na FONGIP min ale sigikun ye mun ye a bɛna baara jumɛnw kɛ sa
u kɔni o de kɛ sa ka se ka u ka baara kɛcogo n'o ye baɲumankɛ n'o ye ONG ye olu bɛna baara mun kɛ heure 2 kɔnɔna na sa u ni kunnafonidilaw kɔni y'a di ɲɔgɔn ma kunnafonidila minnu bɛ n'olu bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ u y'olu caman wele u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye olu ka baara la bi yaasa ka se ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan lakanako ta nasira fɛ ale ni maanifinya dɛmɛniko ta nasira fɛ barow senfɛ sa a yera sa k'a fɔ ko min ye baara in yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min kunnafonidilaw yɛrɛ ɲininkara fɔlɔ olu yɛrɛ ye jɔnniw ye u bɛ bɔ min u bɛ mun baara kɛ u kelen-kelenna k'u buguna tigɛ di baaraw kɛra tubabukan ale ni bamanankan na ɲininkaliw fana kɛra sa u bɛ se ka kunnafoni di cogo di ONG kan mun b'u bolo bi yaasa ka sigana bɔ u ni ONG cɛ kɛnɛw kan ONG n'o ye baɲumankɛw yɛrɛ ye jamana ka tiɲɛ minnu bɛ bi n'o ye baarakɛcogo ye u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo di seko ni dɔnko ta nasira la min ye nin barosigi ye sa baɲumankɛtɔnw ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ keba a kɛra kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye kɛnɛ min y'a to kunnafonidilaw ye fɛn caman faamu u ye ninnu baara kɛcogo dɔn i ka cɛ tun bɛ han jumɛn nin bɛ se ka kɛ ba jumɛn quoi ba jumɛn tun bɛ yen ba jumɛn tun bɛ yen wa jani yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan ye burɛmukaw fɛ yen keba baki ɲɔgɔn dan daminɛna min ye musomanin 30 o de bɛ ka baki kɛ mɔgɔ 70 o kan minnu bɛ burɛmu ale kalanso kɔnɔna na lycée min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don sa an yɛrɛ balimamuso Ayisata Alasani Sise la n'an b'a wele ko Sato baaraw daminɛna ale kɔnɔna na kabini ntɛnɛndon enveloppe fɔlɔw dayɛlɛlen kɔfɛ sa min ye dugu ɲɛmaaw ye u kɔni ye bilasiralikan caman di denmisɛnninw ma surveillanw fana k'u jija sa min ye surveilli kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na u k'o bɛɛ lajɛlen bato yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na basigibaliya hukumu kɔnɔna na sa kɔnɔbugukaw fɛ yen min ye bamancɛwalen jugawale kɛbaw ye olu kɔni taara bi kɔnɔbugu ale mɛrilakaw fɛ yen kan kɔnɔbugu yɛrɛ bɛ segu marabolo la keba min ye bamancɛwalen jugawale kɛbaw ye u firilen mɛri kan u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni wolomasiri tabaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ maa dɔw kɔni jogin'u la min ye mobili kelen o jenina bamancɛwalen jugawale kɛbaw fana min ye mɛri yɛrɛ sali ye n'o ye a ka furusiri sali ye sa ko u ye yen tiɲɛ ani ka minɛn wɛrɛw tiɲɛ min ye maanifinw n'u bolominɛw kɔni ye sa olu caman yɔrɔ in na olu kɔni fana tiɲɛna nka min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ko damakari olu la maa dɔ bɛ yen sa n'o ye siganamaa ye o yɛrɛ fana minɛna segukaw fɛ yen segu ntɛnɛn na segu baganfeere sugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'o kunnafoni sɔrɔ ka bɔ segukaw olu yɔrɔ keba GIS hukumu kɔnɔna na kunu tun ye Niger ka don ye Niger kunu tun ye taekwondo ye min ye don in ye a don kɔni kɛrɛnkɛrɛnna sa sabula Niger taekwondo la G la ale kɔni i jeniyɔrɔ fin Salamata Mayiga tɔgɔla soba in kɔnɔna na sa a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn danna maa 15 olu de tun bɛ yen sa ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ in taabolo 5 ye a yira sa k'a fɔ musow ni cɛw kilo 55 63 o ye cɛlakaw fɛ ye musolakaw fɛ sa 44 49 ale ni 55 ɲɔgɔn dan ye tali kɛ o la keba min ye ɲɔgɔn dan yɛrɛ sa a yira k'a fɔ sa Niger kɔni ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ sabula min ye sanu pembe Niger ye o 3 sɔrɔ min ye warijɛ ye a ye o 1 sɔrɔ ale ni zira o 1 a y'o fana sɔrɔ Niger kɔni kɛra fɔlɔ ye kunungo min ye taekwondo la Niger ka nin sen a sɔrɔla cogo min na sa o kɛra min ye Niger ka minnu bɛ yen sa n'olu sera k'u jɔ o jɔyɔrɔ la 44 kilo la sa u ka Samira Sumana ale kɔni sen ye yen sɔrɔ sa anw ka Mariamu Jalo ɲɛkɔrɔ o kɔni o kɛlɛ jijara kosɛbɛ kilo 55 la musolakaw fɛ yen Uzena Zeda ale fana ye sen sɔrɔ anw ka Mariamu Danbele o fana ɲɛkɔrɔ k'o baari kɔni k'o kɛra tɛlɛbugu ɲɛ wɛrɛ ye cɛlakaw ka fan fɛ sa Aziz Isufu ale kɔni Niger ka médaille d'or 3nan de a ma a ye maa min bati sa o ye Abdoulaye Cisse ye o fana ye maliyɛn ye olu ka kilo tun ye 55 ye Burkina Fasokaw fana olu fana y'u jɔ o jɔyɔrɔ la sabula olu sera ka médaille d'or fana sɔrɔ ala n'u ka cɛdon sababu Mariam Dumuya ale kɔni ye Sarangone o baadɛbɛ dasi kilo 49 olu la o waati kelen na sa Sibiru Mumunu Sanu ale fana sera ka ɲɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilo 63 kɔnɔna na ka ɲɛsin anw ka cɛden dɔ fana ma Mali ale kɔni ta kɛra jɔyɔrɔ 3nan ye nin ko in na keba médaille d'or an ma o sɔrɔ Burkina kɔni de médaille d'or 2 sɔrɔ min ye sanu a y'o fana ani zira 3 ale kɔni kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye sa anw kɛra jɔyɔrɔ 3nan ye min ye Mali ye
an ma se ka an garisɛgɛw olu bɛɛ lajɛlen ta sabula an taara finali kɛnɛ kan siɲɛ 4 kunungo kɛlɛ la nka bɛɛ lajɛlen datura an na an ma se ka se sɔrɔ min ye nizɛrikaw ye olu de kɔni ye o bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ an ɲɛkɔrɔ nka an ka denmisɛnw k'u sen don cogo ka ɲi kosɛbɛ kɛlɛ taabolo min b'u bolo ni dɔ farala u ka baara ni cɛsiri kan don nataw la a bɛna to ka se k'u jɔ jɔyɔrɔw la min ye ni farikolo ɲɛnajɛ in ye sa a bɛ tali kɛ Gerila EAC hukumu kɔnɔna na kunungo minisiriw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fɔlɔ Niger filanan Burkina sabanan Mali nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kiba kibaruya minnu n'olu dira e yɛrɛ fɛ ani ne ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛw an na kibaruya wɛrɛw sɔrɔ k'aw to jani ale sanfɛ an b'a fɔ sanga Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o d'an ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45